mana fini yɛrɛ joli ka fini sɔn fanya fɛ bon kabini 2 heures ne bɛ bɔti de la hôtel Faso yɔrɔ bon juru feerela dɔ de nana ne ko n bɛ moto la bɔ ka taa hôtel Faso gardien ko moto tɛ bɔ ko attaque bɛ yen ne ye n ka moto to yen bon ne ka so filɛ nin ye mairie kɛrɛfɛ ne taara n ka karabu de bɔ n nana bon n balila de vers 3 heures waati n ye rebelle kɔnbaw de juru feerela dɔ de ko rebelle bɛ ɲɛfɛ bon Abduni ne kɔni Abduni jateminɛ a ka ca ni Abduni 100 u nana dɔw donna an ka ti wo fɛ u sera fɔlɔ an ka santinɛni ye kisɛ ci sanfɛ u ye lansurateur kelen fili ka don ka mobili dɔw jeni jeni m'a fɔ ma bon agents bɔra u ye tir d'échange kɛ ɲɔgɔn na u mɛnna ɲɔgɔn na yɛrɛ fo vers 4 heures fo ka dugu jɛ 4 heures waati nin nana ne sɔrɔ yan a y'a sɔrɔ ne bɛ ka sira tigɛ mɔgɔw la n k'u kana taga n ko attaquement kɛlen don minnu bɛ ka taa Senu a y'a sɔrɔ gendarme kelen nana ko n k'a dɛmɛ ko mɔgɔ blessé baden bɛ yen ko laburu caman banalen bɛ yen m'a fɔ ma bon temps kɔnɔ an ye mɔgɔw dégager fo k'an ka forces na k'an ka forces na bon san dɔnni de bɛ n y'a fɔ polisikɛ n'aw dɔnni bɛ n ko i b'a dɔn ko rebelle dɔw bolila ka don fossé kɔnɔ bon ne taara sisan cɛ de ko k'a bɛ morifa bɔ Alassane Mani o gendarme de quoi ne y'a wele a ko k'a bɛ tɔw wele k'a bɛ morifa bɔ ne fana ye n puru a kɔfɛla kan k'a minɛ sisan a ni jamaw wele ka na an y'a minɛ k'a minɛ ka na i ma jeli yɛrɛ ye ne ka fini na k'a minɛ ka taa d'u ma sisan quoi a kɛra ten n yɛrɛ ye mun ye o de ye quoi mais an ka armée ye baara kɛ an k'u fo yɛrɛ kabini 2 heures u bɛ ɲɔgɔn na an k'u fo yɛrɛ. Présentement on tɛ se ka foyi fɔ a la sisan parce que an bɛ se k'an ka armée fo très bien on voit la puissance de l'armée malienne ils sont partout mais jeune frère min filɛ an kɛrɛfɛ yan nous sommes venus parce que jama nana on a commencé à fouetter les caniveaux malheureusement Dieu merci il y a djihadistes dɔ ye an y'o minɛ on a appelé les militaires les policiers pour l'amener et puis an ye jamaw maîtriser u kana se k'a faga u ka taa n'u ye ka t'u interviewer donc on a pu arrêter 2 personnes dans les caniveaux. Maintenant toujours les fouilles continuent, le peuple malien sont là, la jeunesse ils sont dans le périphérique toujours avec l'aide de nous-mêmes en bout de main car armée bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ an bɛ k'a kɛnɛ kan o diyagoya de présentement yɛrɛ bɛ sɛgɛn n'o cogo n bɛ se ka kuma donc ni an ka foli b'a ye ka foli kɛ policiers gendarmeries militaires franchement ils sont fait tout pour que djihadistes ninnu kana se ka faga peuple bolo u taara n'u ye u mɔgɔ 2 ɲɔgɔn donc toujours on demande à la jeunesse on peut continuer toujours ka fouille kɛ dans les caniveaux partout yɔrɔ bɛɛ yirisun sanfɛ partout mais sɔrɔsiw bɛ yɔrɔ min na an kana gɛrɛ yen nɔ parce que k'u ka baara la donc an b'o de ɲini denmisɛnninw bɛɛ fɛ vive l'armée malienne bɛɛ ka tɛgɛrɛ fɔ an ka